Bane anga fuli bai ajara ko tradi awekado nyamado be kulukani minye lamini konare barien burama kulubali ngolu jalo ni kado ablay kulubali be kanu boye kado be kulubana ambu foku wali mando o arajo genyeka abe fana kofo fana marala minye maraka kaka sako amba foka wali mando MC yere fana bifo arajo jalani be kay kofo amjata awekado laji dibaga anga fuli ani tonni o be kanye shama nura FM 120 ndo ka buyi minye arajo FM to minya marala Sirima Kulubali petit Sirima nga directeur donga foka wali mando minya awekado docteur Ablaye Dambele promoteur ba ni folikaka préfet Odin Selou Traoré katase Moussa Bama kese de retraité nyama ba madame Mungoro gendarme kamati katase Christine Gourubinama Christine Mungoro bifoka wali mando Samba Jara Tambour Jeff Chenou le grand professeur el professeur anga folik bekanye shama ndo ko FM abe sika su kofo sika su marala ndo ma be Mahamadou Sirbe no kwa mako bajo ale directeur Souri Ibrahima Traoré ale directeur de programme ambu fu ko ni chesiri radio Badje FM abe tukoto radio Badenya obe abakado manankoro radio mimbe na be bengola kofo abe senu radio Sigija obe abakado kalana ka be bifu ka be wali nyuma radio Sigija tokola radio mimbe na be FM jay kura kofo afana bifu ka wali mando ka utungara ka utirira se Mohamed awekado faginama ambe ni mbefo ka be wali mando nonu arajo suyi aminu ntaka obinyambulo nanu bije ka barake nga ani wati minye baba adama ko ne ko kwa turi ko ya fo farasi lada amerika sigila ko ne ko nga fuli bay kwa jallo temeningo minye awekado belebele fo ka wali mando Amadou Bagaygo abe Indonesia Kosobe Indonesia Amadou ka fuli anita nui kuma so ngono Malia so bi fuka wali mando so ya jawne anga fuli anita nui beka nyeshi ifana ma FM 120 ndo nunyi bara ere nundu chugui ya ka do ma ke chugo fiki shige ki da dali lafia be odela stratika la kuma na sa ayato wati do anga ali mana unanga nubo luka fu wala da matede ande minu yere tika obi nyambulo ango lufu ndo ni ami joni kunandi sababu nyumando de sababu nyumande makai imane sigi chugo ka fam beke kule ni mati lame hebu odo de ala kanye kadama bi juma ha bi juma de kosobe jajiri doa ayi ambere bolo sanko ni amete bani jajiri diwa abeko ni be bolo ni ko ma jajiri fasala uko nkotene donc ya ko mbi bolo ito ke nema do izina follow ya copier ka fuga jajiri de bembulu aywa bashite mbi bolo bismillah aywa Nura FM kanubau asarabi halabolo Nura kanubau asarabi alabolo Nura FM demebau asarabi alabolo Nura FM kanubau asarabi alabolo Adama turiyo asarabi alabolo Nura FM kanubau asarabi alabolo Mati furuche asarabi alabolo Nura kanubau asarabi alabolo Kana furuche asarabi halabolo Nura kanubau asarabi alabolo Amadou Jallo ladayo asarabi alabolo Nura kanubau asarabi alabolo ladayo asarabi alabolo Nura kanubau asarabi Aisha Jema furuche asarabi alabolo Nura kanubau asarabi alabolo Nura FM kanubau asarabi alabolo Nura kanubau asarabi alabolo Amadou Bagaygo asarabi alabolo Nura kanubau asarabi alabolo Uka Amadou yo asarabi halabolo Nura kanubau asarabi Ali jigine asarabi halabolo Nura kanubau asarabi Amadou asarabi halabolo Nura kanubau asarabi Malia asarabi halabolo Nura kanubau asarabi Laima wale asarabi halabolo Nura kanubau asarabi alabolo demebau asarabi halabolo Nura demebau asarabi alabolo anonga cheka ninjara de kosobe njara de yeni mbomi jay fana bitoki denga repetition ke chufa mandela ma fo ko to mandenga
ndogo ninyana ko jugo ko nyana ninyana ambe do okay ala ka ni sabo be ya rabbi ko cha wugula ko funi ka cha ko so be limana o garzige kera mi bi ka do o ni ka no bani de me ba be fo ni ere be ni ko fo klo ani yele minya awai ka don maninga ko de ma ko klo ti sebe sa sebe ere no te klo sala ko mana sa ni kuna funi ko ni a chaman ba de to bu bu afo de ma ko amizuma ni morpa e serie aussi ne morpa amizuma angle ko to amazing for in your sebe is not morning papa ay anglais beb da ku be how are you my morning morning voilà lawa kibar anglais ni anglais de ete la dani nga good morning ko anglais la o so mo refle be ko kalama be serious we sebedi serious nga cheifana bisika mami nyinga no e lada de koyi na ka de lada nyinga ba nyefi lada kulo bala o abada amadu jolo bismillah ga ne ko mba don lada bisika fo ka nyes no tan woni madala aram madala aram madala alhamdulillah madala re barka Allah ka nyaka dam sa awo ta kasai ba la ka fiye bwan singoro jamanu ala sura mala be sabatile do so ni ambina do gafe kono ma ugarzige ma kemmi bo soro inshallah bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad rafi'u darajatu wa dawlaka shurgumati muhammad ibn abdullah sallallahu alaihi wasallam ceni muso dem sel ma korba ne to ay gawsu kallu betel lalabi kalkse ne ka araju watibo 94.5 e fana kanita bola e ka tola ne ka tola anga tola basi fantan kuma daredo fantan ko kuna fon lame rodo de Nura FM lame parce que ne ko ni Nura FM lame lala ni habidenke lala ni abide lala bi tungarange ane kuna funi awaikado o karamogo ba aleka ni nana jo anjigi koro na mugo ba la busika ale wele akan daga juru sira 67 01 16 16 yelma 77 01 16 16 yelma 74 86 25 25 nawe nunu wele lala ni abide awaki bari aso amata kansa e bajara barna mela amdala ase 2000 kono klubana ali jigine a klubana ni watina ko attention monsieur Maïga sinon BT va prendre ta place awo ya rabbi ama ala ka do jabi ami amana yere wo sawo ni fe wo de gui awo ni ma soro la min bi se ka koke awo fo na kadi ka teme Mamadou Sebala bini yere la aka harbo yo yanza go de la ni o de Nura FM abita chugo abi yele chugo alhamdulillah mbo de nyini ya rabbi ala ko yere kede yere ka la ni o ka do minye Dramani Konare amba foka waliman do sanga ani wati afulin tanu la seminya Abu Konate o ka do afana banna mena o ka do ko tiatie en anglophone ay do ke il faut anglais fa do ay mama to fo John anglais fo bon John anglais fo est-ce que anglais fo so moderne ay afora John fait ne ga est-ce que da fe ngunya anglais kan fo yo kuma anglais kan fo ne ko ne do fo fa bana ni ko ba fa bana awo kama fo ne ko ne do fo ko ni da mena ma ayo labo akira anglais akira mi sawo ngoni do fo good morning ko ni anglais o anglais voilà o kelen ngoni anglais voilà good morning voilà o anglais Mali invisible angana nyina ko ambaraka nyandu amba fuka walimando sanga ani wati pake jala ko jika ko pake afana ka bismillah Nura FM sanfe ko na tabara o ikado anumbe do ni njugoina amba fulla sek bema ko beki bismillah kuna funi o ikado abi kuma so ngono kuna funi mimbe nimbe do akono folo o ikado ka fa kuna funi mbabo sebe ngono bende mimbe nangwa makolle independent mani yemani me shima la bolike ndogo minya awaikado jena tige ni ba kono ye dungudu nasobe ibi kokura me wallahi minya awaikado ni nye kabakoyi ni dabali bangoyi adi ako minya awaikado popali jugo o taraka nyeshi auma ka yira ka fo ko minya awaikado ka cede minumbe aunga jamana kono ko na manfrati ko bo charu awaikado ni ko bo anga jamana kono jon yo popali ke faransi do faransi suro angoro wati mina awaikado mo ko ni bi bokko kalama faransi panki jo tuni kwa jenyogo minumbe awaikado ko surasu minumbe jenyogo ya mimbe awaikado ka surasu ani awaikado aunga surasu ni nywanje ko bo jo chaki minya awaikado folo o temene ngo kabuyi ko awaikado ni jatemene ke ali labe mimbe no be formation militaire ko fo o be min taka awaikado aunga surasu segere faransi ko ka be awaikado fusiri o dan la folo yani ko ka nyasoro o temene ngo kabuyi
kɛlɛkɛyɔrɔ la an'u bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ ka kɛlɛkɛ ɲɔgɔn fɛ Faransi ko k'u bɛ fusiri o fana fɔlɔ yani away ka dɔn k'u ka ɲɛ sɔrɔ Fasiri Keba Ablaye Jara a ko min ye away ka dɔn nanzaraw ka minisiriso min bɛ n'a ɲɛsinnen b'u ka armée ma a ye communiqué dɔ bɔ ka bi a kɛra kunu an kɔrɔ k'a jira k'a fɔ jɛɲɔgɔnya min bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ tɛgɛ di ɲɔgɔnmaya min bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ min ye away ka dɔn Surasi Kunda k'u bɛ fusiri o dan la fɔlɔ yani ko ninnu a bugunatigɛ jɔnjɔn yani o ka se ka ɲɛdɔn a ko nin ko in ye min ye a bɛ maa dabali banguli sabula min ye away ka dɔn hali an n'u bɛ ka jɛ ka terrorisiw bɔrɔndɔli min kɛ Faransi ko k'a bɛ sen bɔ anw sen na o bɛɛ lajɛlen na nin dun ye fɛn min n'a bɛ maa kamana gan n'a bɛ maa dabali ban nɔgɔ mun dun kɛra nin ye mun laɲinitɔ ye min bɛ fɔ away ka dɔn n'o ye lɛgɛsɛ nanzaraw ka dugu n'o bɛ Faransi ko fɔ a maa mago ti maa la a maa mago ti dugu la a yɛrɛ ka intérêt i k'a dɔn a b'o de nɔfɛ n'o tɛ Fasiri Keba n'o ye Ablaye Jara a ko min ye CEDEAO ye away ka dɔn olu ye wuli ka jɔ kɛ Union africaine fana ye wuli ka jɔ kɛ bɛɛ y'i ka tiri bilenman da n'o bɛ wele ko ligne rouge o kɛra a jira k'a fɔ anw man ka tɛmɛ o la ligne rouge min n'o dara k'i k'a dɔn o nana kɛ sababu ye min ye Faransi a fana wulila k'i jɔ kankara k'i caki ka n'a jira k'a fɔ ko a fana ye décision ta koyi i k'a dɔn k'a fɔ décision min don waati la ko don nka min ye away ka dɔn a bɛɛ lajɛlen kɛ kun ti dɔwɛrɛ k'a lajɛ bugunatigɛ ɲuman away ka dɔn n'o bɛ se ka sɔrɔ cogo min maa minnu bɛ yen ni fanga b'u bolo bi anw kunna n'u bɛ ka anw mara Fasiri Keba a ko nin décision minnu filɛ nin ko ala n'i ye jateminɛ kɛ don n'a nataw la yɛlɛma bɛ se ka don u la sabula away ka dɔn ɲinifɛnw n'olu kɛra sɔrɔ fɛn ye a ka ca Ala fɛ Faransi a bɛ se ka away ka dɔn segin a kɔ Fasiri Keba y'a jira k'a fɔ a ko nin ye Faransi ka nin ko in a bɛ n'a fɔ away ka dɔn bɛ anw filɛ ɲɔgɔlɔn bolaw de la taru masi de anw kunna maa kɔni t'o dɔn Faransi y'a jira k'a fɔ u kɔni u bɛ to anw ka dugukolo kan yan u ka jɛkulu min bɛ n'o bɛ force Barkhane ko fɔ a fana bɛ to a ka baaraw la maa 500 ani maa 100 i k'a dɔn o de bɛ anw fɛ away ka dɔn Barkhane tɔgɔ la Faransi y'a jira k'a fɔ ministres ka Faransi kaw ka ministre min bɛ yen n'a b'u ka armée ministre ko fɔ a y'a jira k'a fɔ nin ko in bɛ tali kɛ min kan aw Faransi bɛ taa a ka sira fɛ ka taa away ka dɔn kɛlɛ ni kɛlɛ de bɛ yen yalima ni gosili de bɛ yen a yɛrɛ b'o kɛ anw ka dugukolo sanfɛ nka u ni anw ka sɔrɔsiw u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la formation min bɛ yen i t'a to n ka Fasiri fɔ fɔlɔ jamana y'olu ta ye an ka taa n dɔgɔ wala an ka taa ni kabako kabako don Faransi ko formation min bɛ n'u b'o ɲɛsin anw ka maaw ma i k'a dɔn k'a fɔ o fana o banna o b'o jɔ fɔlɔ fo ko ninnu ka lajɛ diɲɛma jɔlen na sabula n'i ye nin ko in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a gɛlɛyara dɛ n'i ye nin ko in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin ko in kɔni a gɛlɛyara kosɛbɛ sabula anw ka faama i k'a dɔn ni Faransi tɛgɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ waati jan bɔ u bɛ ka kɛlɛ sugu bɛɛ kɛ ka bundeli sugu bɛɛ kɛ min bɛ se k'a to away ka dɔn terrorisiw ya o bɛ kɛlɛ ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ a ko nin ye away ka dɔn coup d'arrêt nin ye gɛlɛya belebele ka ɲɛsin anw ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min bɛ anw ni Faransi ani ɲɔgɔn cɛ a ko siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ hakilila jiginna min ye away ka dɔn Faransi u ka ɲɛmaa min bɛ yen coup d'état min kɛra anw fɛ yan le 25 mai Emmanuel Macron o tun y'a jira k'a fɔ away ka dɔn karidonya dɔ fɛ k'u bɛ ka fɛɛrɛ ani dabaliw kɛ ni ko in ma lajɛ ji ɲɛma jɔlen na k'olu b'u ka jɛkulu away ka dɔn ka sɔrɔsiw u b'u bɛɛ sama ka taa n'u ye ko sabula min ye away ka dɔn dugu min bɛ yen dugu min na away ka dɔn démocratie o tɛ yen transition ɲuman yɛrɛ o tɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ale ɲɛ t'a la olu bɛ to yen away ka dɔn o dugu la kun min na o tuma a y'o min fɔ away ka dɔn o dɔw de filɛ nin ye n'a filɛ nin ye away ka dɔn k'olu waleya anw ka away ka dɔn jamana kɔnɔ nin waati in na o Faransi kɔni an bɛ don min na i ko bi nin waati kelen na anw ka jɛɲɔgɔnya ni bolodiɲɔgɔnya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ Surasi Kunda away ka dɔn o gulonnen don fɔlɔ Fasiri filɛ nin dɔgɔ Ablaye Jara a ka Fasiri don l'indépendant i bonya b'a la ɲɛmaa nin tɛ kibaruya duman ye dɛ olu ta ye Mali ye a t'a to ka taa a banna u ka taa kɔni mɔnɛ de bɛ don n'a n'a kɔni tɛ mun kɔ u ka taa di problème ye min ye bamananw ko ten fantanjo tɛ kɛlɛ la i bɛ se ka kɛ cogo di fantanjo tɛ kɛlɛ la n dɔgɔ an ka jamana kan n'o tɛ ni se b'an ye Faransi bi ko y'a to a taara mais se t'an ye dɛ n b'o f'i ye ka fara a kan dɛ a t'an ye walahi a t'an ye se t'an ye o ye kelen filanan ye min ye an yɛrɛ bakun bɛ position min na a ma nɔgɔn an sɔnnen t'an yɛrɛ ye nin ye tiɲɛ awɔ an bannen don an yɛrɛ ye kosɛbɛ an sɔnnen t'an yɛrɛ ye awɔ an ti fɛ saya in an b'a fɔ an da de la a tɛ dusukun na a ka d'an ye Baba Adama ka fɔ la a ka fɔ karisa ye Samori bɔnzɔn ye kosɛbɛ an b'an disi gosi n'o ye a ka d'an ye a ka fɔ karisa ye Suni Ali Bɛri bɔnzɔn ye an b'an disi gosi n'o ye kosɛbɛ mais Suni Ali Bɛri ye min kɛ min ye away ka dɔn Samori ye min kɛ anw bɛ se k'o kɛ wa n'o tɛ o kɛ waati dɔ de ye nin awɔ ni y'o kɛ waati ni waati b'o la ni y'o kɛ waati ni y'o yira waati ye walahi n'i ye Samoriw lakunu bi ka Suni Ali Bɛriw lakunu bi u bɛ papier bɔ kosɛbɛ k'a ɲini Faransi fɛ yanni tile ka bin a ye ɲan bila armée dɔrɔn tɛ dɛ hali u ka station n'u ka fɛn minnu bɛ yen u bɛɛ ka taa u ka taa anw fana b'an miiri bɛɛ k'i miiri k'a lajɛ
wallahi u b'a kɛ wallahi a bɛ kɛ mais ni hashimiya kɛ sisan a bɛ diya ye dɛ awɔ nka maa wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ wuli k'a senkɔrɔma cɛ dɛ kosɛbɛ bon anw ka problème fanba filɛ awɔ bɛn tɛ dugu min na a ɲaman di fɛn bɛɛ b'o sɔrɔ nin ye tiɲɛ dɛ ɲɔgɔn buruja bɛ dugu min na fɛn bɛɛ b'o sɔrɔ kosɛbɛ ɲɔgɔn lagosi bɛ dugu min na fɛn bɛɛ b'a sɔrɔ fɛn bɛɛ b'o sɔrɔ kosɛbɛ bamananw b'a kuma fɔ anw b'a kɛ kuma de ka tɛmɛ n'a ye mais wilibali don bili haki don ni koko pɛrɛnna fɛn bi don a fɛ min ka jugu basa ye wa anw filɛ o position de la awɔ a gɛlɛyara dɛ anw b'o position de la a gɛlɛyara wallahi anw b'o position de la a gɛlɛyara maa dɔ bɛ yen awɔ sɔgɔma in na a ye message ci ma a bɛ Itali kosɛbɛ a tora kuma na a message ci baba ma wallahi i bɛ furundoli min dɔn kasi min dɔn kasi ka kule o kasi de dabɔ a ko mun bɔnɛ binna anw ka Mali kan sigei mun ye Maliba in sɔrɔ jɔnmaya bɛ kɛ anw de la bi jɔnni bɛ jɔnmaya kan na Emmanuel Macron denmisɛn fitini wallahi wa cɛ kan yɛrɛ tɛ dɛ awɔ ngalo kan an jo kan ngalo kan an jo ka jɔnmaya kan na awɔ masa anw na to nin bolo kan wa don tɛ wele dun na dɛ wallahi mais ala bɛ yen a bɛ yen awɔ ala bɛ yen a ɲɛ b'a la min bɛ ko in kɔrɔ ɲɛmaaw bɛ yen u ɲɛ b'a la kosɛbɛ ko in bɛ cogo min anw bɛɛ ɲɛ b'a la kosɛbɛ n'i y'a ye ninnu bɛ nin kan na farafaralen don farafalali don dɛ hali sini ni ko i bɛ décision ta contre la France n'i y'a ta wallahi dɔw bɛ bɔ ka t'u jɔ boulevard la n'u ka fɛnw bɛ t'u jɔ ko France na ko France na o b'a kɛ dɛ bon n'an ma bɛn ko la nin bɛ kan na nin b'an sɔrɔ awɔ n'an ma bɛn ko la nin b'an sɔrɔ kosɛbɛ n'o tɛ Emmanuel Macron ka jɔnmaya dugu tɛ fara Mali ye a yɛrɛ b'a dɔn k'a bɛna jɔnmaya kanw na Mali tɛ a tɛ ni bɛn kun bɛ dugu in na a ti kɛ an kun b'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma France ka armée dama tɛ dɛ hali tamasiyɛn n'an y'a ye an ka dugukolo kan maa m'u fɔ u yɛrɛ fa kosɛbɛ mais an tɛ se dɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ ala k'a ni sababa bɛn yarabi a ma an ka taa ni ma y'a fɔ cogo min na ala k'a ni sababa bɛn wa an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲɛ ka di an ma n'i y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo kari ka don mun ye nouvelle horizon ne bɛ bɔ n'ale tɛ caw ni premier nalen wa awɔ sama mun ye Toguna A Traoré a kumalen don taa ni fatiri premier ni ne cogo ci premier don n se ka taa ni nin ye dɛ a banna ni tɛ taa n'a tunga n ka te min a ma ban a banna sa kɔni a banna bisimila mun ye nouvelle horizon Toguna A Traoré ale de kumalen don a kɔnɔ Toguna A Traoré a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi jamana in kɔni kɔnɔna la siga foyi t'a la a ɲɛmaaya dilen don maa min ma n'o ye Duguli Asimi ye colonel Asimi Koyita siga kɔni t'a la ale de ye jamana ɲɛmaa ye bi mun ye Asimi Koyita a ye ni Bamanjikɔrɔ n'an k'olu ma ko Sima fo ka taa fara mun ye Sokɛl Kokala Mayiga kan ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sigira tabali kelen kan ni ka marasi ni ka a batiri u ni ɲɔgɔn cɛ fatirikɛba mun ye Toguna A Traoré a y'a jira k'a fɔ ko Bamanci ninnu u ka mun ye jinɛkan fɔ in bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ a ka ja ni sigi kɛlen a kɛra sababu ye n'u hakili ye ɲɔgɔn sɔrɔ koyi fatirikɛba ko a ko mun ye Bamanci kɔrɔ ninnu ye n'an b'a fɔ ma coordination des mouvements de l'Azawad Sima maaw tɛ wa sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ u bɛ muruti fari de boloda n'u y'a ye k'a fɔ ko yɛlɛmali kura kɛra fanga la u bɛ murutili fari de boloda kuma caman u b'o fɔ ko caman u b'o fɔ nka an bɛ don min na ko bi u k'a dɔn k'a fɔ ko maa min ye jamana ɲɛmaaya kɔni a dira maa min don min na ko bi n'o ye Duguli Asimi ye colonel Asimi Koyita a ka ja ale b'u dɔn i n'a fɔ ko dɔn tɛgɛrɛ fatirikɛba mun ye Toguna A Traoré a y'a jira k'a fɔ ko mun ye araba don n'o bɛnna juin kalo tile 2 ma mun ye transition ɲɛmaaba n'o ye colonel Asimi Koyita ye ale ni Sokɛl Kokala Mayiga ko an bɛ don min na ko kɔni ye nin waati na Sema maaw k'u bisimila Sema maaw bisimilalen mun ye Kuluba diɲɛ kalo tile 2 o kɔnɔna la mun ye kuma caman kɔni o fɔra fatirikɛba a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi n'i dun y'a jateminɛ Sokɛl Kokala ale ye maa ye maa mun kɛlen bɛ k'a jira k'a fɔ ko mun ye accord d'Alger sɛbɛn mun tɛmɛna anw ni Bamanciw cɛ o sɛbɛn in tɛ a fɛla ko ye fatirikɛba ko o de kɔnɔna la sa k'i bɛ na ye k'a fɔ waati tɛmɛnen ninnu na mun ye Bamanciw kɔni u ye kuma caman fɔ a ko an ka segin kɔ dɔɔni u ka sigi mun kɛra mun ye mai kalo tile 29 mai kalo tile 30 ka na a bila 31 na
mun ye bamanci ni u ye kuma caman fɔ u yɛrɛ ka sigida la n'o bɛ Kidal kofɔ u y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi ko kabiri waati mun na olu ka cɛden mun tun bɛ Bamakɔ kɔnɔna la yan ni ale ni kɛnɛ karabala n'o de ULDESTA ci ye ale faali kɔfɛ ko a fɔra ko min ye communauté internationale k'u ka sɛgɛsɛgɛli jɛkulu dɔ bila sen kan maa mun kɛra sababu ye ka ni cɛ kɔfulen ni ka a faatu ko a tigi ko a ka ɲini mun ye sema maaw ye u ka o sigi kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko kabiri o don na fo kana se bi ma olu ma jaabi ko o sɔrɔ la o bɔlen kɔfɛ u y'a yira tuguni u ka o sigi kɔnɔna la u ko gɛlɛya o gɛlɛya bɛ mun ye Mali kɔnɔna la bi gɛlɛya ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye bɛnkan sɛbɛn mun na a tɛmɛna an n'u cɛ bɛnkan sɛbɛn in a dɛsɛlen bɛ ka lawaleya ko gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen de bɛna tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la parce que ko an kɔni bɛ don min na comme bi mun ye sema maaw n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u ne duguli Asimi fo ka taa fara Choguel Kokala Mayiga kan n'olu kɔni ye ɲɔgɔn ye nka Choguel Kokala Mayiga a y'a yir'u la k'a fɔ an bɛ don min na comme bi mun ye jamana in ye waati de sera kuma min b'aw da kɔnɔ mun ye accord d'Alger ko kuma ye an k'o den kɛrɛfɛ fɔlɔ an ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ jamanadenw an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na jamana in bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la ka a bɔ gɛlɛya in kɔnɔna la fɔlɔ n'o banna waati min na an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni ko ye Patrick ko a ko o kɔrɔfɔ in kɔni bɔlen Choguel Kokala Mayiga da kɔnɔ Bamananci yɛrɛ y'a dɔn koyi o kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ k'u kɔni bɛna fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka transition fanga in ni ka a dɛmɛ waati tɛmɛnenw dun na u y'a yira k'a fɔ olu tɛna transition fanga in dɛmɛ k'a sɔrɔ mun ye u ma danganiya sɔrɔ k'a fɔ ko accord d'Alger ko a bɛna bila sen kan nka ni ɲɔgɔn ye kɔfɛ a ka ja k'u seginna ka na dugumakolo kɔni a sanfɛ n'u hakili ye ɲɔgɔn sɔrɔ Patrick dɔ sɔgɔmada in na an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la Tuguna Atarawele ale ye kalimikalatigi ɲɛmaa bonya a b'a la n'o bonya jara n ye bonya barika ndɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn Laya Jara an b'a ka fasiri ta ndɔgɔ sɔgɔma in na n wulila wallahi ndɔgɔ n bɛ mobili kɔnɔ ɲɛji bɛ ka bɔ n bɛ kasi mun na n bɛ ka miiri jamana in bɛ taabolo min na jɔnmaya se kisɛ kelen a tɛ ne marifa tɛ n bolo foyi tɛ n bolo nin bɛ ka kɛ n ka jamana na a kun bɛ ka n tɔɔrɔ nka n nana tila ka n sigi ka n biri ndɔgɔ n dɛmɛ n ka wara la o k'a sɔrɔ a kunkolo b'i bolo n bɛ don min na i ko bi ma taa kun minɛ dɛ n dɔgɔ jamana in c'est fini c'est fini jamana tiɲɛna non an kana ɲɔgɔn nɛgɛn dɛ tiɲɛ ye min ye an k'o fɔ ɲɔgɔn ye jamana in bɛ position min na ne ma dɔwɛrɛ fɔ dɛ limanaw k'a faamuya bɛɛ k'a hakili to fo ni jamana kura den kura wɛrɛw nana dɛ an minnu filɛ nin an bɛɛ b'a la n dɔgɔ a ka gɛlɛn an tɛ se non c'est pas possible an tɛ se n dɔgɔ fasiri lamɛn an ka taa a ka gɛlɛn an ta kɔni y'an da ye awɔ wallahi an ta y'an da ye awɔ an da kɔni y'an ta ye an bɛ se fɛn min kɔni na o ye kuma ye bi jamana ko tɛ dɛ awɔ misigili bɔli an dɛsɛr'o la an bɛ s'an da in na kɔni o y'an ta ye da marifa wallahi da marifa dɔ tɛ nin ya a ka fasiri tɛ nin wɔlɔfɔ tamani a ka jugu o ye Isa Kawujim Isa Kawujim ala k'an dɛmɛ ala k'an dɛmɛ nɔgɔ min ye fasiri n b'a ta Laya Jara a kumana a ko maaw y'u fori ka bɔ nin cɛ in kɔrɔ n'a ko ale ACRT n'ale y'o ɲɛmaa ye Isa Kawujim ko malo ye sigi fa a bolo malo bobaraba a kɛra o ya sigi fa a bolo Isa Kawujim maloyara o kɛra malo dan ye guloki bonyana nin fasiri kɛ b'a tɛ Isa Kawujim dɔn guloki bonyana jɔnni ka maloya ale t'a kalama o Isa Kawujim ka gulokiw bɛɛ farala ko minɛ yan a tile kelen ni malo ma si cogo ni ala n'a kɛra ja a bɛ dɔwɛrɛ da ka yɛlɛma adamaden i bɛ ko dɔw k'i bɛ maloya i bɛ sama i bɛ segin ale tɛ maloya dɛ mais ale a tɛ maloya dɛ Isa Kawujim ni ala cɛ fasiri kɛ ba e t'a dɔn ale t'a dɔn e t'a dɔn ale t'a dɔn Konatɛ wɛrɛ tɛ fasiri kɛ ba a ko Laya Jara a ko awa i k'a dɔn min ye awa layidu taara fasodenw ye Isa Kawujim a ye layidu min ta o de awa i k'a dɔn jɛkulu dɔ bɛ yen a bɛ wele ko association fasiri kɛ ba ko taɲini association opportunité association ko k'a tɔgɔ da ko appel citoyen pour la réussite de la transition ACRT a ko jɔn ko ala a ye wele da min kɛ awa i k'a dɔn kunu yalisa jama bɛ se ka bɔ k'a kɛra awa i k'a dɔn maloya kɛnɛ kan ta maloya kisɛ bilen i k'a dɔn o de taara ka nin jɛ in awa i k'a dɔn k'a sɛgɛrɛ a ko Isa Kawujim jɔn ko ala awa i k'a dɔn nin jɛ in ko ni maloya tɛ fila ye saba tɛ naani tɛ nin bɛɛ dara Isa Kawujim kan nka hali bi a ka sira tɛ a ko n'o tɛ nin jɛ in kun ye awa i k'a dɔn coordinateur de ye semasi awa i k'a dɔn o tɔgɔ la a y'i to la k'i munumunu ala yɛrɛ mina n'a kɛ maa kɔni tɛ kocogo dɔn fɛn o fɛn min kɛra sababu ye ka Isa Kawujim sɔrɔ awa i k'a dɔn CNT kɔnɔ ala de y'a dɔn fɛ o kumana Isa Kawujim a nana yɔrɔ sɔrɔ CNT kɔnɔ hali ale yɛrɛ min ye Isa Kawujim ye a balila ale yɛrɛ la o kumana sa fasiri kɛ ba y'a jira k'a fɔ kunun a ka ɲɔgɔnya in kɛnɛ kan i kun bɛ awa i k'a dɔn badow de ye minnu kɔni taacoro
tula chuga tubro fo degli ikumbo chamamba de ani awikado maminu be curiosité be minuna mi fe ka nyedo ani awikado anyere ka kuna fundilaw camera manu ni awya fo mi bala ni tigu ni video manu ni fon olukun gembe ka yoro infa de note no borala ni kwika mawbo minu ngo ni bora ka taisa ka ujun jabi yo shida ba ako siga tamina o ka don ka fo se wo chamiye jamfa kun folo ke siga tala awai ka do jamfa kun fulana abo kede ako de ato ma do ko ni be o joro lente a tabalu la hali dongele ka fo ni jami fleni no ye aserte o nyamai asera ka iwuli ka joke ka jamfa temenon ke chumomi siga tamina min ye colonel membe na o dab no toba da no ya dalage sebi no be colonel ashimi goita ko fo isa ka ujum ko awai ka do ka ba jamfa de tuna na la beki siginai ni mo fora isa ka ujum bi kodo ala de abi kodo nyini fe mi na mo soro abi ko ka ujum abi ta ko so fazeli ka ba ka ujum ko president min flene na beta certi isa na bo nyama ko fo dongo ala abeka wuli ka joni minge ci dowre koy ayre ka tableau ayre ka nyini fe ka se ka poche no fe ni ayre de ayre ma trafali NSP krefe na bi se ka 6 euro nyuma soro ikado abeko de nyini o de atu aminye mouvement min be no 5 juin rassemblement de forces patriotiques M5 RP no bo ko fo ayi pulkutu niki shembo olula sirike ba ko wati mina aserte ko SNT ko bifo atarabo uni sanche kati yera do okola kabiro kera isa ka ujum ko ni la gushide damle ka nyeshi sentema na wurila na mafoko sente e mort abafo ko sa abikmo do yoro no boro chaya faj gushiti isa ka ujum ataminda nika M5 RP ko fasirike ba ako halibi woni jatemineke ayeni nguma ivo do mi sey sebela hala ya fo kuna fundila minwe akuna fundila amma chaman be anu ngoni dabali bana minu ko ni torola wireta do obu komi nika tujani ona tawta isa ka wi bala ko mani njuwina ki foshi ki sembo M5 RFP la bisa Hashimu de Togo Bada l'imperturbable Hashimu Koita ikano ka fo akera ka bako yiku akaka kunu mouvement ayira ku zigile do ni jama tarafio isa ka ujum na furumusudu awo ana furumusu ngma no fe awo buta no fe awo ko ayo ba no fe ani shibindenu awo demson awo ka demsonu se ka suturman fatte la kibaru nyama ala furumuso nyini fente wa be min no fe ni ala surama no sorola Hashimu Goita e koni e ta ala nyagamai ko pana aserte am don min ko bi minya awaika do yana ka fereke ka surasu ni mawgara nywana ka surasu ni malien do taw do nyomba se ka ujum be ka fere de ka surasu ni malien do fara ki ba fo ko surasu kadi ale do ka teme malien de toka ka suro Hashimi de kada ni Hashimi poche ko no fe Hashimi ira mandaye ku awala kuma kai poche ko no fe aram note neni ala che ibina bintiga da isa jum ti malife atafe mati se ka ke malife ki bi agini position na c'est pas possible isa ko jum konte mali be situation minabi am be position minabi mali kanu min ba ndusukuna am bi nyeji min bo mali kama ko mali ye no bolo jele o sinjeli wallahi am ba nyini ala fe mali denjugu fefe be mali kono ka mali lafu wallahi ala kanu nyara sumaya wallahi hanya ni ala fait abana tu ne peux pas avoir la longueur de journée le nom du Mali Mali to de bi dakolo mais min bi dusukuna ala ya domba toi tu cherches qui pochi ibe wuli ni Mali to yi ni Mali to be mami ngoro e be se ka malien dembo malien dena ko do ka boka ta surasu soutenu o tisira ke e be surasi me fait ka tebe jonga Mali kono o te est-ce qu'il y a un Malien aujourd'hui même ce qui quelqu'un ka ta ka armée fait o te o mal denti e do ne surasi ne balima surasi ni ngoro muso surasi do fa surasi wallahi surasi be ka du kono be am be se ka deun soro ka fo soro ka baw soro ka bawla o tigeo o be ka chudi o tige o ka ko njatemine ko Mali ka bonno wala ko Mali ka tanye Mali bi se ka tanye chudi kani mo ko to Mali kono Hashimi Bey e to de ba da nye fara nye dongodo c'est toi le président awole ka kanga dai kanga da kan dabla sa akan dabla ko ya ni ku tukuma ni kaso dube ni mindo akakesa anga yere soro atora Mali ko ina kunun tangera mo le wallahi ni ni kuma kambe Mali ko la abiki ba ku bien de tour hada madingono ko sabe au moment où les gens sont en train de pleurer Mali division là au moment où les fils du pays sont en train de mourir ko sabe
au nord, au centre du pays. Allez, Bomokoya. On voit que l'un de la toi qui est là. 91 les crocodiles, les criquets. Les gens cherchent à s'unir. Et qui voulait dire cela. Akaïta. Sabali, Akaïta. Non, on est bon, on a des problèmes sur le terrain. Et de la Sabali. Il voulait dire cela, Sabali. Et Sabali. Abignon, il y a un homme qui Abignon. Nous connaissons Abignon. Bachite. Alors, nous avons fait Biconoto, Anani, Tommy, Moudou, la Sile, Obeke Capo, Jalakoroji. Namuna Nangata, il voulait dire cela. Et nous devons voir la mitave sur le coup. Non. Nous devons voir la mitave sur le coup. Nga, ferme Douri, at Molera Konik Sekelo de Tala. Nous avons connu un tout comme la tienne, la manga Foko, habitat de Jamonaco Nabli. Matikoti, il est ça. Et on a une sangata. Non, ça dit Mali position. Sabalisa. C'est terrible. Eh, Kasabalimai. Angatamai. Allah Kanisa. Oh, le jour où Manganchi a testé Jabalgui. Angata. Abejo. Nouvelle origine mal état de Tchao. Ça découragé, Wallahi. Mali a soit Abadamade et puis aller à Dronte, quoi. Aller, quoi. Mali, Nyamugo Minumbe. Minungo Kabi fait de Malika Tanye. Minungo Kabi fait de Mali au côté de Nyoma. Des gens comme ça sont là au Mali. Abouillé à longueur de journée. À cause de leur poche. Ou bien immédiat d'autant, média où il y a ça, ou t'as fait un mot d'oka, quand tout ce qui me dit que les questions ils ont des objectifs bien déterminés. Ils ont des, c'est-à-dire buts de faire comme à terre. Et à travers ces médias, ils vont s'asseoir ou t'as comme n'importe comment. Le phénomène n'a qu'à bloquer. Au moment où en gang de verbe qui est conjugué, nous fait what qui est là. Les gens sont là à diviser ce pays. Comment faux. Et puis on dirait qu'à clôture là quoi. Nya fo Ousmane Mamadou Diko mona mani nyini ka bo Congo wallahi ni che bi ka molubai. Ya fo ya. Adoni kama. Ya fo ya. Akelen flede ni nye mo ye sangani wati ukumbe ka kodo ke Mamadou Diko la. Aledo. Ka wallahi aledo. Aledo ke. Ashimi mo nya do to flela ala na sababu de. Asababu de. Ni ma solution nyini. Na ba ka aserte kula akatolai akata olai akabuiko malien bebiko abana malien bebiko abana to maya mi yere kelen fleni la malien bebiko abiko abana ni mimbiko kake ni masuku mabuila amabila re zera ninja do zatigi fakajiri do amabila jona angata fatiri ameta nae munye nouvelle horizon ne bembolo do mebona ale toguna atrawule akumale odo bismillah toguna atrawule ayira ka foko munye na manye ko gerente ko nintaraka jamana insegre munye sido ma fukata fra Union Africaine mauka ko munye fanga jekulu ngara sobe ninga fanga ko ninka adafri nanga mako M5RP ko ni ayira ka fo ko malido anga bobi ina foko kono kulu ka ta munye ko jama ko ni jama ka boka ira bi ko don ko andalembe munya angala kana bawla abala fatirga ba ayira ka famu dum na kompi munya M5RP mawe ko ni kalente ku uburo jigi kunu no kara alam bena alam sadoma ni juin kalo kle saba munya Jamil Bitare aleka kar joro lay munya M5RP mawe kuna fondilo ku bismillah lu kun to dore na manya ko grande tara kanyeshi jamana ma munya sidawo fukata semu Union Africaine mawma munya M5RP ubora ku aknata ku di ayira ka famu dum na kompi feran dabal bela jele ne kanga ke mali dum bela jele fe anga franwanka anga bokko kolon konala anga franwanka jamana abisiga wuli ki jotu kumuna M5RP maw oro konala ya yini ka fo ulube parti politique maw muye société civile fo ta framu dine nyama ko ani ma chama amma de jamana konala ya ki ya don ka fo ki taye mali kodi eta te posiko eta dabo ku ne jamana abisiga jotu kumuna wa bela jele ka boy na fo kono kulu bianga nyon soro mu boulevard de l'indépendance là ko bi kono bi parce que ba ayira ka foko kuna fondi kene ngoni ga ni M5RP ko mamu ko menanga mako konumba siribe ale ko kumara konumba siribe ayira ka foko anja ko len no watina ko mi malido ko anga franyanka ko M5RP maw ko ja ko len ko ulu farlu nyanka ko manifun ka jete mina ka laje ko ani ni aye M5 tondi mbado be ulu maye ni kuna fondi kene ka obligation kunte dore ko tama munu obulodale nu fe bi ko olu mawtale mbe ka to ko bala dire nyini bala absika ke wasa okonra to mu abana fatreba ko munye Ibrahim Ikasa Maigay ale fere kumara kunu kuna fondi kenenka ale ayira ka fo ko munye jamana fleta bolum kanye ko be masala talafu ka barikada olu ne sorasu sira ka nyam famia ame domina ko bi ko be masala talafu ka barikada ko be malidien bela dire le wuli malidien bela dire ikara dine nyama
ayiwa i kɛra mana kɛ maa suguya o suguya de ye jamana in b'i kanu na ko an bɛɛ lajɛlen ka bɔ bi juma kɔni juma mana seli dɔrɔn ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye boulevard de l'Indépendance la fatigaba hali bi mun ye Toguna Tarawele ɲɛma a kumana dɛ a ko i terikɛ mun bɛ n'o ye maître Demba Tarawele a fana tun bɛ kɛnɛ in kan maître Demba Tarawele ale kɔni ye wele bila mun ye politikimaw ma fo ka taa se société civile ma a ye ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ bi an ka ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard de l'Indépendance la o bɔlen kɔfɛ a ye taasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen n'o olu ni tora M5 kɛlɛ in na maître Demba Tarawele a ye taasibila kɛ ka ɲɛsin olu ma a ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigilen to M5 nana kunkilenna mun kama M5 ka laɲini ye fɛn min ye foyi de kɔni tɛ na olu bɔ o laɲini kɔnɔna la wa olu b'o laɲini kɛ fo ka taa se a dan na a ko bi de ye don ye o sabu kɛ n'a ma ɲɛ Union africaine ko y'an gulon CEDEAO fɛnɛ o ye gulonni dɔɔni kɛ malidenw ka bɔ bi k'a yira ka bɔ ka bi k'a yira n'u ye CEDEAO fo ka taa fara Union africaine na k'a dɔn k'a fɔ ko malidenw jamana bɛ taabolo min na bi a ko fanga min bɛ bi ko an bɛ nin fanga in de kɔ ko an ka bɔ k'o yira bi sɔgɔmada na an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la voilà donc an bɛ aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn Énergie du Mali awɔ i k'a dɔn olu ye courant tigɛ an na mais u y'u deli ko lamaga ko ni cɛw ni baara u ni sabati donc maintenant an ka Ala barika la Gawusu Kalilu Berete Lala ni Abidi a ye nin de ɲɛsigi anw ye ka nin bila an ɲɛ k'a jira k'a fɔ courant mana tigɛ cogo cogo ni Ala sɔnna a ma a seko n'a dɔnko ye min ye o ye groupe ye k'a bɛ groupe awɔ i k'a dɔn a b'o bila an ka bila la groupe min filɛ nin sa Ala barika la o groupe de bɛ ka awɔ i k'a dɔn marcher nin waati in na Boubacar Traoré Berete kunnafoni min b'i bolo e tun bɛ jumɛn de kan de e ko an tɛ M5 de kan o banna d'accord n'an ka solution ɲini micro dɔ in gɛrɛ yan dɔɔni n ka solution ɲini n ye min f'i ye cɛ min bɛ yen n'a bɛ Italie sɔgɔmada in na n'a kumana n'a fana kɛra ne yɛrɛ ɲɛji bɔ sababu ye an ka jɛ k'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ Aminata Kansayi labɛnw sabati ka micro dɔ in i k'o bila marche la télé la an bɛ jɛ k'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ pour que an ka dɔn a yɛrɛ bɛ ka kumakan min fɔ i ka micro di fɛn ma a ka la a ka tunkarankew ka se k'a sɔrɔ ka ɲɛ voilà u k'a lamɛn ka ɲɛ wa nin ye tunkaranke de ye min bɛ Mali kɔ kan Mali ko la a jɔrɔla kosɛbɛ a jɔrɔla a hamina donc a yɛrɛ ye hakilina minnu sɔrɔ ani miirina minnu sɔrɔ sɔgɔma in na a dusu kasilenba ayiwa an k'a lamɛn sabula an ye bɔlɔlɔ siraw lajɛ kan bi Mayiga Samakɔ Jara de makan dɔ Italie diaspora tɔgɔ la vraiment n dusukasilen de wililen sinɔgɔ la sa ye n ye fɛn dɔ lajɛ kan vraiment maliyɛnw k'a faamu maa minnu b'a fɔ ko français kana taga maa minnu b'a fɔ ko français kana taga a b'a bɛɛ yeli kɛ sa dɛ a bɛ hakɛ to n bɛ fɛ aw k'a lamɛn de fɔ a laban bulonɔni na a b'a bɛɛ y'a ye dɛ ne bɛ ka kuma in fɔ ɲɛji de bɛ ka bɔ quoi n bɛ ka kuma in fɔ ala ye seere ti quoi c'est-à-dire ko n ka kuma mana digi maa o maa la i ka yafa ma ala n'a kila kama i ka partage maliyɛnw k'a kɛ ala n'a kila kosɔn maliyɛnw ka fɛn bɛɛ bila an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ groupe kelen ye maa o maa mana fɔ ko irisiw kana na e ye mali jugu de ye e ye mali jugu de ye e tɛ mali ɲin fɛ bi i tɛ mali fɛ sini ne Samakɔ Jara de man kan dɔn ne kuma mana digi maa min na i ka yafa ma kuma bɛɛ n'a fɔ cogo dɔn quoi n'a digira maa min na i ka yafa ma ala kama kila kama parce que sabula lebu de bɛ ka na jamana kɔnɔ san 8 bi lebu b'an ka jamana kɔnɔ a tɛ ka ban dɔ de bɛ ka fara kan Mayiga faransikan nin fana kuma in lajɛ tuguni jɔn de b'a fɔ biɲɛɲini sin jɔlen dɔ biɲɛ kan o tɛ ye abada bon kɛlɛ nin kɔnɔ kuma ka ca ni Mali tirala nin kan kɔni ko ne Samakɔ Jara de makan ni Mali tirala nin kan ala kana taa ka kɛ an yɛrɛ ɲɛ bɔra da kɔnɔ an yɛrɛ ma di ɲɛ quoi parce que ne yɛrɛ ko dɛ maa o maa n'i y'a fɔ i ta kɔnɔ ala k'i ta tiɲɛ maa o maa n'i y'a fɔ i ta kɔnɔ ko ka jamana tila ala k'i ta tiɲɛ jumaya yɛrɛla fimanw na jumaya yɛrɛla na k'an kɛ fiman ye ko faransi kana taga faransi bɛ bori la fan bɛɛ fɛ Afrique bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ faransi bɛ ka bagan kan an ka sɔrɔsiw de bɛ ka faga depuis 2012 fo ka na bila bi la an ka sɔrɔsiw de bɛ faga olu ka mɔgɔ tɛ faga la hali Orofuja hali Orofuganaja hali wulu n'i y'a faga i bɛ taga kaso kɛ kuma tɛ i sen ma n'o nin fɔ bi ko na jamanadenw sɔrɔsiw tɛ baara kɛ faransi nana mun de la sisan dɔw ko sa ka to ka juguw dɛmɛ de bila yen nɔ sa faransi yɛrɛ de bɛ k'an ka sɔrɔsiw faga rebelliw tɛ
ma ya irana ka ka jamana na fama yoro ka ta ka du ge manyo ma me ala be ni no ala fana te ala ko ma si kana to fo patike ambe abiyo samu de la tuni mariam be abiyo sanamu de la tuni ko ka kileke na fa fo itala abiyo sakunya mu ni manye be se kasa na manye ko jamana te tuni te tinya le to ambe ka la fi ala mede abina kashidi malikula ni na teke ni ne juma ya te sade akala kama mai ke ka vokali partasi maliam kame ukaambia utakafufundi kasawai nalete nimete na kachoko ticha mwana jongwa numo takayirisu nofe ni numo na kwa kwa kata jituma parce que farati timini ne ko to tobe kirala farati lebu me kelindo nina farati lebu me kelindo farati ta tabla tuni farati tam mali fe ba tam fasni ak mali kilinta ta afriki yere fe quoi afrika ranya ta fe afriki la tembege santo ripi ambe kala nubulo ambe ko fato nya peke hali pe en kan klate foi ta ko ne dunia kilinde banko mo ko ko jamana de wala patem no francophone de be tikra wasila tusro ta ta tira matana ati bam de be wati jong ali me kire ka tam no makna blab ambe tunya kala tusro mol jumaya kile tepa maika saya amesa khasrati bet nyaguna ada mutira malima nyatwa lama ani yatuma yata devi ale mai kila am be chonya kita amesa chonya da kana ga jumna na ba mayro ka minna mane mojri tara norla amerike bet kila ndo kana je ambe chonya de lambe sa ta jalama ala mulitnyata malitnyata mali famau ay politik da bla wa keleke ala katara tire la made le buta nete ala nyati ala ma mai ka katera dama so ati mani ouais voilà non c'est très alarmant ouais so maina ni nche ni la kashi avec qui avec tunga feri asigile nye baka jamana na setai na bitoka boruke kuma be malikula ambitoka fen chaman fo nyoy malikula me so ma deda oui wallahi neni na me mobile kono fuka fombe nyini ka se nseorola non nyeji de baka jigi kosobe akashira yoro mi kana se detai kosobe walibe ni ndusukuna de setai aba nita de kanui ni teka ujum da ide date de malibe ni ndusukuna de ni nga maliye ya tumafe maliba ndusukuna de kosobe na bibo oke limana uka fumya adabo kuye uka lame uka don malien 2000 fana be tunga fe torole ndo chugomi kosobe ambe claim message lamela wallahi uka gelanu ka toro be claim ka fanyi kosobe okay ami tuko mina jamana ina wallahi est-ce que be claim ka fanyi mais en réalité les choses ne changent pas. Malien dendema mimbe jamana ko kaminu be ni position ala de badon. Voilà, donc anga fomya. Est-ce que wati do bike? Awo. Minu mbe kuma tungaranga ya dunta ya bota. Tanye do. Tungaranga torole ndo jamana ko kan. Tanye do. Meti nga fasiri laba bibulo di anga ta anga sorokata. Fasiri laba yi. Awo, fait divers laba yi ça fait nanye ni mbeke. Wati do bike am sika mo nyeneje. Nkula blasira ni srawero wi. Neche. Minu mfana te politique yi. Voilà. Koso oga kosobe. Voilà. Awo. Angata radio Nura FM bikonoto anena man abetande de so mayna che ay kashira ni chugo indila nga ndo man yemandi me mala bolike anga ni ngeka fasiri kunche yalsa mo ka fome soro kula ni nye awai kado dabali banko yi ni nye kaba ko yi imeni ka kula ani turala abebi nyanda fe ni nye awai kado lasara ningera lasara mbekla ka vokali nchima ikalame kanye yere kanyeji boafe malia be maoma mindu sukuna nini nche kuma kame ne tateri sukuni France ko ide ai na mana ni dusumi abo Italy ibado ko mali ninga ni hakila mi ibado ka ko mali be ni dusukuna wallahi sere tani ni mbla malla yambi kanin jo malla yambi wallahi ni alama faraka ni bisa abe twala wallahi
kirisi wallahi ni ala ma fara kan ni bisa no kirisi ba amni awo kosobe ba don ko jugu kosobe ala ka nya ka dama ami ami ndo ni awai ka do dabaliba Musa Jara ni aka fasiri Musa Jara akumambe ako incroyable mais vrai ako ni awai ka do une femme mariée minye muso furule envoie par erreur fliko jugo yere sirafe aye awai ka do fendo chi message ayo chi awai ka do à son propre fils ayre ding message choma un message d'amour destiné à son amant jarabi message yere kochi ka fili kochi adengema minganga tadi e kamalema ayo de chi adengema fili ko jugu fe ko ni bana yela la malati la wallahi jarabi yela la malati aglera ouais ndo awaikado ameni kaka kunche Musa Jara akoni nye awaikado madoy mami mbeni ambise kafo awaikado musudu muso minna tesigiro kile asina kacha awaikado minya awaikado alaba abinyi akera yerema awaikado juguye ako kumana minye ni message kunganga chi akamalindima akafu akafomya nga message laban tarabi maminga message kono uye ayere dingeni ayere wuludi ako minye awekado musoyi ngo ala mindo ala ka kunsigimbe abeka sigi ka miri ayere ka kuma ere munyi minye awekado ache kikado nindo che kunkanga ta shudoro dila shudoro ere fana kuyi che kun kan ta shudu yoro dodla shudu yoro awai kado ko yoro ka jan kosobe o kuma na sanna manye ka fo yoro ka jan dula le si ki miri amma hine amatashi amma awai kado yila af kamale mimbe o na manye ka fo che re jo yana sula ni ye fere do de tikatoy mimbe se ka to ani kamale ngoni awai kado ulubse ka nywa soro kuma na yiski sa ka take message chi fa ba fo kamale nyana ko balugu ngoni kwa ko ni bora kwa tara awai kado mi ye shudu yoro la mana sa ko kuma kanga fere ani dabali beke yelsa ambise ka nywanyi anga nywanyi kado ka fo ne ko ni biso nywanyi obi kunje mi na bela jere o dabo kunye mi bela jere le bodo ko kuma na sa mi ye awai kado ayaka message beki ka ba ja message mbeka chi mami ma o ya ere wulu dingi saraka yambla saraka yabla wala musaraka yabla ha na labi ni zugu nunke ngabi inye tugudi habe hakli yere yel mafiu o kuma na saraka yebla fasirika bako ako kuma za minya awai kado mako ni message de chi ayre dingema o kuma dinga ko ni message nun laje kala dinga da wari bana o fana yike kashika kashikwa kadika kashikwa kago alaba sa ya suro dinga yere ni ma yere mandi ka dinga ko ni ndana ka fambeke mangai ka fambeke shoni makoroni o min yere kala ka digi dinga la tuguni ma kala ki sigi de ki dala chesa kwa lika telefoni ko alamede que son téléphone a écrit le message de lui-même. Opona jina doa. Obsala toji. Opona jina de doa. Kwa le yere ka téléphone de message se ba yere. Aga jo anga do messa. Jina do. Opona jina doa. O kara ka zuka téléphone. O fala bi flika message u se ba di. Ayema. Ni le buye de. Non, ni téléphone tugu di de mané ta jini. Ni téléphone bi flika message share ma. Galalo sa. Ya poto ko de ya ko. Galalo. Galuntigalo wa wona kala so buye ka de yere toro sa ko yalma awai ka do dim sega ke tugudi ale yere ka fenye mak ka tugudi ka ka fale ko telephone min ba le bulu ko telephone bi flide ka message sebe ka message chi ay ka do ka fo dengo ne adabali ba na sa na ra don ka fo sa jugo yere da matte ko mala de wa min yen galuntige kene kanta obe mala fi manke jemai obe mala manke fi mai ka do ka fo ko fona obe mala ko na bidol mi ko bi fasiri ka ba ko ma ko ni ko allaba awai kado laban kera mi ba be ka den deli de sa min bi se ka to awai kado denga na se ka awai ndo on ne kera de ma ubi mbafo avion Allah sitaye ba nyini ke avion nyima ashiki akoko nini ngu kebi de nola yelma ibi maka kuma info wa yelma na sa kuma we mi voiture musa se jogo ne bana non de nguma chale du o ma bi do ke ba ala kan ni sababa be o ma ndoko bitai nyoka cha wula bitai shobera ko sobe mi ye malia so la ila malia bitande abita kera da bari ba ko ni chila mi
Ka i b'a garder ko k'a garder i kana fɔ kana fɛn fɔ ba ye ayiwa a to kana fɛn fɔ dɛ kana fɛn fɔ musokɔrɔba sutura ni bɛ se ka nin fana bɛ se ka k'i musokɔrɔba sutura a ka musokɔrɔba sutura ayiwa fɔ ne bɛ bɔ na ale ye n bɛ dabaliba an ale ta a ko di mun ye Musa Jarakɛni a kumalen don o ku nin ye Segu dugu mun bɛ n'an k'a ma ko ko nin kɛwale in kɔni ko a kɛra pelengana ko misiri wari bilayɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ sɛfini nafolo bɛɛ lajɛlen ka a ta maa minnu na o ye cayalen don an bɛ don min na ko bi mun ye Segukaw fɛ yen ma yɛrɛ yaku yɛrɛ la kasi wale yɛrɛ misiri kɔnɔ Fatirikɛba ko a ko siga kɔni t'a la mun ye Segu yan fan fɛ nin waati in na ŋununu kuma kɔni a bɛ maa caman da bɛɛ sera ka ko n'a fɔra ko misiri o ye Ala ka so de ye se ka taa suyɛni fana kɛ o kɔnɔna la a ka diya ko ye fɛn ye mun bɛ maaw kamana kɔni ko o gan Fatirikɛba a y'a jira k'a fɔ pela ban fɔlɔ koyi nka n'a ma ɲɛ ko misiri commission maaw olu nana jɛkulu dɔ ka cogo min na misiri a ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka laban Fatirikɛba ko o de kɔnɔna la mun ye sun yɛrɛ tɛmɛnen kɔfɛ ko mun ye wari minnu bilala misiri ko maa si kana maga a la an ka to yen a ko kalo kelen kalo fila kɛra o kɔfila fɛ i bɛna ye k'a fɔ u mago nana jɔ wari la ko tɛnɛn mun ye misiri commission mago nana jɔ wari la k'a jateminɛ k'a lajɛ ni wari ni an bɛ se ka dɔ ta ka bɔ a la u bɛ bali fɛn mun na u ka kɛsu dayɛlɛ ani wari t'a kɔnɔ awɔ jinɛ misiri kɛsu wari awɔ a bɛɛ tun ni Kulubalilaka don a ko ɲininkali to min o bɛ sigi jɔn ne ye misiri kɛsi o kɔnɔna la Kulubali don nka Fatirikɛba ko Kulubalilakaw olu bɛ siga kɔni t'a la bolokɔni sinen don maa minnu ma a tɔgɔ fɔ ne ye misiri commission maaw ye Kulubalilaka bɛ sɔrɔ a la ko sabu kɛ u nana ye k'a fɔ alimami yɛrɛ fana bɛ donda mun fɛ misiri kɔnɔna la o donda ko o karilen don awɔ misiri Mali filɛ nin sa c'est ça le Mali c'est compliqué Allahu Akbar mun ye nin waati in na misiri commission maaw olu yɛrɛ tɔɔrɔlen u dusu kasilen don kosɛbɛ Allahu Akbar u ye ko in kɔni ta k'a di polisilakaw ma polisilakaw ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen de kɛ n'a ma ɲɛ ko siga kɛlen don misiri commission maaw la maa min ye nafolo in ta ko fa a ka yira n bɛɛ la abada fasiri kɔni don sɔgɔmada n'a y'a bɔ dabaliban kɔnɔna la Musa Jara ale kalimikalatigi bonya a b'a la ayiwa Ala k'an ni sababa bɛn o waati kɔni ale nana se a sera dɛ k'a fɔ awa i k'a dɔn an bɛ groupe kan Gawusu Kalilu Berete Lala ni Abide an b'a fo ka waliɲuman dɔn Kalakisɛ ka dugawu kɛ Ala k'a da yɔrɔ nɛɛma Ala k'a fara silamɛsiw kan Lala ni Abide a ka ɲumankɛlenw n'an ko an b'a mada an ti tila nka n'o de f'i ye n ko Lalabi a ye nin don in a y'a ɲɛsigi sabu Lalabi waati bɛɛ a b'a fɔ an ye ko a barika Ala ye sabu Ala sera ka dɔnniya min di ale ma Ala ye fɛnw bɔ ale yɛrɛ la ale sera ka dɔnniya ninnu di minnu ma o bɛ jɔnni ko fɔ o bɛ awa i k'a dɔn Mohamed Lalabi bɛɛ ko a ma ko Lalabi Junior a bɛ yen bi a bɛ awa i k'a dɔn kalanso la a bɛ jɔnni ko fɔ a bɛ Abu Lalabi a b'o ko fɔ a bɛ Fuseni Lalabi i ka dɔn a b'o fana ko fɔ Lalabi ka denbaya bɛɛ a bɛɛ bi fo k'a bɛɛ waliɲuman dɔn nɔgɔ min ye awa i k'a dɔn Lala ni Abide n'a kun bɛ yen bi n'a y'a sɔrɔ kuma wɛrɛ bɛ sen na sabu min ye awa i k'a dɔn maa kɔnɔma bi ta i da Gawusu Kalilu Berete a taara i da i cogo in na ko an bɛ dugawu k'a ye Ala k'a da yɔrɔ nɛɛma hali bi ko a ni ce a ka ɲumankelenw na hali bi ko Ala k'a sara ye a bɛ yɔrɔnin min na i ko bi Ala k'a sara ye o kuma n dɔgɔ waati kɔni a nana i jɔ waati sera dɛ ɲɛma y'a fɔ cogo min na waati sera an bɛ foli ni k'a bɛɛ lajɛlen ko o sɛgɛrɛ nin waati na mun ye malidenw minnu bɛ nin waati na jamana kɔ kan n'olu sɔgɔlen ma na foli an b'a ta ni k'u sɛgɛrɛ sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na ni ma mun ye malidenw minnu bɛ jamana kɔ kan u k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye carte de fidélité hali bi a b'u ka bila la mun ye maa minnu bɛ n'olu ma carte de fidélité ta ka carte ta ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin i ka radio ma o sabu kɛ kunnafoni min yɛrɛ bɛ di tan kunnafoni a tɛ taa musaka bɔ ko o sabu kɛ a musaka bɔ ko tan tɛ o de kɔnɔna la sa mun ye carte de fidélité minnu bɛ ta olu de bɛ kɛ sababu ye ni ka baara in kɔni ni ka a nɔgɔya an bolo o siratigɛ la sa an b'a ɲini mun ye tunkarakɛ bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɛ yen n'u m'u ka carte de fidélité ta u k'a ta joona n'i bɛ fɛ k'a ta nɛgɛjuru sira min bɛ yen 76 33 43 03 76 33 43 03 kuma ɲɛna n Dirisa Sangare Badiri jeunesse ɲɛmaaba Badiri an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn an bɛ Sambu fo Sambu Kulubali général Sambu Ala tile min ye awa i k'a dɔn général bi fo k'a waliɲuman dɔn o tɛmɛnen kɔ an bɛ Banamba Jelikɛ min ye awa i k'a dɔn Musa Sisoko waati bɛɛ a b'an lamɛn an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn mɔgɔ ka foli ta ni k'a lase Basegine Keyita a n'a furumuso ɲalen
madame Keita Aïda Magaji an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka min ye n yɛrɛ kɔrɔkɛ Dramane Awaye k'a dɔn ko ne ko k'a Sidibe nɛgɛla dugutigi den k'an ka foli ani tanu ye o bɛ ka ɲɛsin a ma n'an ye Dara fo an bɛ foli lase Awaye k'a dɔn min ye Banu Magaji Bernard Tapi Laurent Poku Empereur Bawule Elhaji Suguba Samake k'a fo k'a waleɲuman dɔn min ye Awaye k'a dɔn an ka seko n'an ka dɔnko tigilama a bɛ Allemagne mara la bi Awaye k'a dɔn